Jaja to min bula tena fu an pani. Bor ne ku jaru ma fa. No. Tan na gaje fina sa tan la me ko hanunu na foto na bitu na sa foto na bibu ko pa se to ko to kono fuga to no bolo ko ka yi kale fu ni na ke e kelege to no na kita nduro mo ha kele na mana tinto ka afuranga digi tanto ka no dan ani kele bono. Senwebe application ye mi mato obesega oskilinto koka ka warchi malikono au ka Orange Money walima wevu fe obesega 10 € soro fu ani falaki ni awi application yi télécharger ni code promo elba prodier application yi sega télécharger plateforme chama sans fait inafo App Store Play Store ona nyogona chama au munu mefega application yi utiliser okanagon ni au dona Play Store walma App Store konnala awe Senwave télécharger procédure bébé na ira aula mimato obscure inscription ke lafia konnala et moromimbe France Amérique Italie Espagne Allemagne Canada Royaume-Uni et Irlande ni ebe feka worichi kana Afrique konnala isorlento Senwave la Senwave kawarichi lakana ani lafia konnala. Hey, Wachil. Ça va? Voilà. Mémé. Voilà. Mais TikTok plaît là. Apa fang bete blog de ça. Wale. Mira bana dona lo. Ani baro fu monale. Ouais. Ko ka chan. Aba ye chugudi. Eteski ko ka chan wati gama ne. Ah. Voilà. Aba ye chugudi. Madola. Ni finema to ko bo mai muy. Nkile ni biki ano. Wi ga baragela ndo ba singa dugu jawuje. Be nkadi de. Sida. Ina faga. Tono na. Katami. Mume. Tono na sa ni folte be. Tono na ban. Ah mume. Katami. Depune. Ambe. Katami. Imini yera ba. Yai. Kiti akli sigiga kuma mune be. Voilà. Ina faga. Nyama, ika na wuro bona. Tono na matasa. Munga nya fo munga. Tono na kama na matasa. Munga nya fo fo. Na ban. Ina na ban tono. Munga ba ke? Ana. Muru do be. Mo? Emna mnga murula. Hey, boy. Munga. Munga. Ba o ba kana. Ana. Tono poli. Mun fare bila. Hey, ala ka kekere. Sita na le flen che daragi ka taka fene ko muru. Abeta mnga murula. Hey, ala ka kekere. Fone dusuku mega pampa. Ala ka kekere. Sita. Mungera. Papa. Mungera. Papa mungera. Sita mune kera sa. Ana tamu tono fa furo ge. Ka fendi ngere ma bona ya mungera. Tono. Oh mune kera. Nini na wakati na nini bolu masa folo bora ka bunya. Kamilo kumatan tono ayo kundika ka folo. Mumbe. Papi muke tuguni. Papi ga elmo flagan ala granadin. Safeta ayo jule ko jule ka bangosa. Kuye flagan kuye papi ni kuma papi ka papi ni ko papi te ka so telefon na. Papi flagan ni bla dismarka.
o kelen sa u tila kana dari la kana papi nɔfɛ ko ne bɛna dari la dɛ ko ne ka taa papi nɔfɛ ko ne mana papi nɔfɛ ha k'u bɛ ne furu fara k'u bɛ don so kɔnɔ fan e fana nana papa la bɔ k'o di sisan e ma foyi kɛ taa ka bɔ da la ne ka ɲɛfɔ de o ne wala ne ka so kɔnɔ tɔnɔ nɔfɛ ka taga ni tɔnɔ ye e tan yɛrɛ tane wala ŋɛra mun ye ko kɛra cɛ dalen ani ha ja tɔgɔ bɛ nin bila tɛ tane fu an bani baro ne kun ja u ma faga non tɔnɔ tan naga je fina sa tan lame ko hannu ni na fo tɔnɔ bi jula sa fo tɔnɔ bi bɔ ka parce que tɔnɔ yɔrɔ tɔnɔ kɔnɔ fu ka bɔ tɔnɔ bolo ko ka yi kale fu ni na kɛlɛkɛ tɔnɔ fila ka kita dɔrɔn mo ha kelen fila mana tin to ka a fura ka jigi tan to ka tɔnɔ dan tan ani kelen bɔnna sisan i sɔnna ka na papa wuli ka taa d'a fagabagaw ma k'a ɲi kelen bɔnna ayi mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔw de ka jugu i ma e n'anw ta kɛra o de papa aw sera taa ka bɔ da la na jira na sigi la digi ka fa papa aw sera sita ini tunggu kowe ala Ansou. Monsieur. Et moi, mais viens vers là. Viens, mon gars. Maman là. Tanga ulu do sini ka. Kata sa, ta. Kata. Maman, mais. Hein? Ni ta dun, ici. Ici ça. Papa, Sarah. Moi. Papa. Tole presa boli mande ka tole presa lo ka wal denga sa wale woman be wali bila do papa sa wali sa boli mande boli denga ne papa sa wali sa ibna ndo ko faga kan meta jigala ken Jika na figiya kuma ne kan este be mun kele ne kwaya no de ha ni sita ni taro din sugu mi yere di wallahi ni tado alla ni na figiya fe inda le flip ba bo ko di ka to nyin kelen bo iye min ni ke bilay ba so imme ba pele to no ala tone film tourner bi koy fik ngotono non enela na kirache mobili fla fale ni jama ba de na ni delenga nuna dere nan jonu ni fu wa ko ni ambi i furu fara sisa ambi furu no nga fara de furu la snaga boli pri do ga toro no fe tono ete se kelela ha e tono bena do ki i fe iti kasna ka tono ne do ka singa sinche tan do ka singa dadumate tono furu dun flo furu ka bu mo tono snaga munu tinto ha no pon ngage tan nyana yela ba pakaw ni nyana rereri wallen nyana rereri u bena don ku u de u ma foshi ala folo papi te ma nyana mai menene kumana ayi abi foko papi nyonwa de benna de abe tanto de ko bebe takada ne sitane kuna de patati patata ne ni kele ni dia u benda zanala tono koni
Ani baraba bolo dɛ. Sendwave ye application ye min b'a to aw bɛ se k'aw sigilen to kɔ kan ka wari ci Mali kɔnɔ aw ka Orange Money walima Wave fɛ. Aw bɛ se ka 10 € sɔrɔ fu ani falaki ni aw ye application in télécharger ni code promo Elba Prodi ye. Application in bɛ se ka télécharger plateforme caman sanfɛ i n'a fɔ App Store, Play Store o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw minnu bɛ fɛ ka application in utiliser o ka nɔgɔn ni aw donna Play Store walima App Store kɔnɔna la aw bɛ Sendwave télécharger. Procédure bɛɛ bɛna yira aw la min b'a to aw bɛ se k'aw ka inscription kɛ lafiya kɔnɔna la. E mɔgɔ min bɛ France, Amérique, Italie, Espagne, Allemagne, Canada, Royaume-Uni et Irlande ni e bɛ fɛ ka wari ci ka na Afrique kɔnɔna la i sɔgɔlen to Sendwave la. Sendwave ka wari ci lakana ani lafiya kɔnɔna la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Maju Senpara an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ.